10 20 40 50 wari b'o tɔgɔ dɔn an ka kan na wa? N'i ye ɲininka sisan e b'a fɔ ko o y'an ka kan ye, k'o ye bamanankan ye wala manden forobakan. Ayi, wari tɛ an ka kan ye. O la an b'a fɔ ko i ni sɛnɛ an ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan. Bi an bɛna kumaden dɔ de ɲɛfɔ aw ye. An bɛɛ lajɛlen bɛ tilen ka si ka min fɔ k'a sɔrɔ an ka kan tɛ. O la n'a fɔra ko wari ye arabukan kumaden de ye min kɔrɔ ye kolon ye arabukan na. Arabukan na olu b'a fɔ kolonkisɛ de ma ko aliwadiyu. Aliwadiyu o de yɛlɛmana an fɛ k'a wele an fɛ yan ko wari. O la n'i y'a mɛn ko wari dɔrɔn arabukan kolonkisɛ tɔgɔ arabukan na o de yɛlɛmana k'a kɛ wari ye an bolo bi. Bawo arabuw don tuma an fɛ yan an ka mɔgɔw tun bɛ falenni kɛ kolon de la. Olu tun bɛ kolon weleli min kɛ ko aliwadiyu o nana to an da fo kana se ninnu bɔli ma ani a bululamaw k'a fɔ olu ma ko wari. Wari o tɔgɔ de y'an ka kan na ko jɛ. Wala, jɛ dɔ b'i kun. A fɔ n'i ye dɔ fara ne ta in kan sinon nin bɛ bɛn 100 de ma. An ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye.